MaliKunafoni jabaran layabaga amanu ban fla dungo malikona ni maliko ka amba foye koni nyankuma ne oka émission BEKA KOUMA kana kura daileli émission min konna na ambe alatige ka journaliste wele amba alatige ka dugu sengolo wele anu kana masala wakati nukunu konna na luka se ka ola famia ka keni kunafoni amunu bebe ke dugu kono ni semeni konna na bisanya alatige tugunu ka monsieur Badu Sidi KOBA de wila yare ba do ale famia ale no kosebe kunafoni kuna ko ka ale be se ka mogo labo information chaman kala maka famille ñen mando maka kayni kuna munu bebe ke dugu kono donc ha ti kuma jamble am kuma dada rema ani yang mo monsieur KOBA rebe kam bi fo ki wali ñumandu ni so mo fole la parce que weleli a jarani parce que anga cha kuna fole dilo kacha analyste kacha ali kunchili tuba doni kala kacha nga kato kan wele tuma dola akadani atako an kawsani to am mo seni mashi ibi beramantade do ne bo de fotuma ibi beramantani de do to be mundu ay to do donc no borambe kunafoni barakela bela jelenfu et no borala malien fenfen be kan lamé mali la ni mali ko kan parce que kunafoni be jense kunafoni be jense fanjela ben fan bela jenela et no bora teliala be fangala mgo fu nyamgo ay doni mali marali manogo ango tinyefo nyogoyi ya do shogal koni o kungolo yin koni no fugula rebe ka bonya kungolo ma ya mana boy ashimi yero bombo jube ka je kabini sisa aba yara ka fo jamana marali manoko teliala ambe ero ko tradu mgo fo nule angalla dala mgo wi ka dine nyamgo fo ku wali nyumando ani famille fondatrice ambu fo ku wali nyumando parce que jamana basikile ndali bi uluka chesiri de do uda bala de barka du dara nu da do fenfena akacha ala fe jibe bon da mana do fenfena akacha ala fe jibe bon otasumaka donc ambu fo ku wali nyumando ola alibu uniche ukabara alibu ku chesiri ayo erbaka mu ben fen ka fo ninde. Monsieur KOBA dugu ñagamne no kosebe bi ka keni kodo kera ne semaine konnana malom be feka famille sorala isa ko jumno sente vice et 4e vice donc ale to menelo no anga fanga tigila mo bulu ma yangi tugunu ko sente mo farala ñonga kala jara do ke ka fo ko dura bolu bulu minye ka isa ko jim ka mineni jo donc o fenete ka be anga sharia tigila mo ma KOBA olu be ni ñogo sama mina e yere fe impact jumene ke se jamana ma ute ñogo sama la de parce que kawjim ka kuma nu ko fe commune 4 procureur no Touré abonya banero abe fo mu mako Touré se autosaisie du dossier Touré a yira ka foko kawjim apporte atteinte au crédit de l'État et trouble à l'ordre public aminano de kama parce que abi comme ni atakalaje kawjim yi dado fena ay ko damateme ama ay kuma fo mama ni munni fasokaka mama be fasoka barala o mana ba ka kuma nunu abseka ke sababu man kambe wili jamana kono donc ni ma fila wili amina no de kama anga téléspectateur ka ko ton ma kiri kalanke donc ni ma femu kalanke ta domaine il faut pas t'aventurer dans ça ire kana kololo sorala ala kan ki shoma donc effectivement ya fu tu amina sente mo la jereke ay fu mo awikulu ou mo dama nyoy Abubakar Sidik Fomba bala donc ya ira ka fukulu lube ka mun ketan do werete lu be fa ka jikulu siguka o ka enquête ke ka jatemine ka fo nasro ka jumi kuma mun fo nasro kuma bi saka ke sababu e kanani mankan jamana ko be nat saka ke sababu e kanani mankan jamana kulu ka démarche te do kulu be ka mun keta ka ma dabo ka justice kele de kulu ma kulu be ka justice kele de kulu saka justice rekele parce que justice ba ka bara de la lu fana bu ka bara lu be nyokon dafadi donc maintenant lu ka nyokon la jerente do re vraiment enquête ke nasro kawjum jotala vraiment fere kasro kawjum ko la parce que do ya ira ka fo no ko kawjum kan kabla mais do fana ya ira ka fo ko kawjum mumbe ka ke kawjum na ka kanai parce que kawjum be kuma kujuku kawjum be kuma ata kuma choko don parce que jamana be wati ambi ko wati muna jamana gelaya be jamana kono kujuku jamana be ka tamani ne ke beredi donc tieni kera kujuku do transition mo nano yo kolo tugu bon avec kenya mali be ka tamani ne ke bere donc jamana be ka tamani ne ke bere na fa ko kuma do bina mo be saka na fitine jamana kono o kuma chejugu bay donc ne konte sharia ka fon donc mais ne be mun do ala kan ni ko suke kalo sabu sans fla de be dima donc ibe se wa duru nyon amandi ibi o nyon sara donc kalo fla ou bien sans fla kaso kono wa ou bien kalo sabu kaso kono de
kalo sabu san fila je pense ni ma fili i b'o kɛ kaso la i bɛ amande sara amande bɛ se ka taa fɔ 5000 hakɛ la mais ne kɔni bɛ se ka mun fɔ kuma man ɲi kuma baliya man ɲi kuma bi ko marifa kisɛ et surtout ale bɛ place mun na n'a fɔra ko CNT 80 vice président CNT de kɛra assemblée nɔyɔrɔbila ye o y'a dɔn o tɛ yɔrɔ fitinin ye dɛ mɔgɔ mun y'u sigi o ye président 30 déjà 30 n'o Asimi Goïta ale de y'u bolonɔ bila sɛbɛn na k'a fɔ ka CNT sigili yamaruya mɔgɔ minnu bɛ CNT kɔnɔ k'olu ka sigili yamaruya donc président ka baara n'a fɔra ko e yɛrɛ fɛn mun jɛkulu mun membre ye n'a fɔra ka bɔ kɛnɛma ka kuma sugu dɔw fɔ premier ministre ma vraiment ne yɛrɛ kɔni bolo ye wale cɛjugu ye ne y'a f'i ɲɛna cogoya min na kiiri domaine ne ma a kalan kɛ kosɛbɛ donc ne tɛ fɛn ba dɔn a la parce que n'i tɛ fɛn mun ɲɛdɔn kan'i aventurer ka don a la parce que hali les procureurs et poursuivants u ye communiqué dɔ kɛ k'a yira k'a fɔ ko vraiment nin ko in bɛ cogoya min na olu tɛna jɛn n'a ye olu ka lanɔgɔ nin ko la olu ye kiiritigɛla olu b'u ka baara de la olu b'u ka baara kɛ a kɛcogo la mɔgɔ man kan k'u sen don dans les décisions de justice effectivement Rebecca la justice est indépendante. La justice est indépendante. C'est pourquoi la justice est directement rattachée à la présidence de la République. Parce que le président de la République, il est le président du Conseil supérieur de la magistrature. Il ni juge ou mité président de juge ou mité. Donc juge jora ka bon jamana kono kosebe. Donc ni a ta kala jere sam se ka fusa tare depuis que Touré rekera communicateur procureur ne ta yelen do ne ma delikai. Mais ba do ka fa be barala. Parce que ko chama be jamana kono ko be ka dabla. Parce que c'est la première fois que Mogo no kamele pour atteindre au crédit de l'État. Folo Mogo ba kuma na fait une fois fenteke fenti boala. Bode ko jugu ya kaseni niveau là. Donc amana fait mana ke choko dobi na soro mbe fusira la. Donc il me semble que Touré be au bara de là pour que la fia kana jamana ina, klena kana jamana ina, beki dando jamana ina. Ne bitoko de fongo adamadin. Ni tlola adamadin. Ni batlola adamadin de ba kendu. Ni sagat lo adama den de ba kendu mais adama den ni tlola ire de bi ire kendu donc obse am se ka fu ko de ka jim soro doni akuma na kana kuma fu kana damateme wale mayin ko la de ne bolo atumbe se ka premier ministre interpeller CNT là il a ce droit là ka premier ministre interpeller CNT là constitution transition plénière là ka nyinga dala kan ou bien comme ça conférence de presse que quand journaliste ou en wele ka fo bonimbe o be sera normal mais ka vidéo que ay 80 vice-président du Sénat ka ta vidéo que non c'est trop allez manga kaninko c'est une personnalité aujourd'hui depuis 80 vice-président du Conseil national de transition mun blala assemblée non na fara le benike wala ke ne ke wala chejugo kawjuma bonya be no mais ne bolo a filla ni kelen na parce que abe joro muna mo were kan kuma ku kay mo were dana ali voilà Koba ye family soro la koba nya jatemne tugunu ko ni semeni kunchen yara konna la namba fo mako weekend community international moko kan na fi koba sisa no refa nga jamana bina sika munike wala saka sika anyere défend contre la communauté internationale pour que quand elle défend contre la communauté internationale do rete anga fara nyon ka ke kono kulu kele ka ke muko kele an fara nyon ko ti sanno communauté internationale be taka sigilo problème ba fa ande bodo problème nyegon ba ndala ande bodo communauté internationale to do gelaum ba kande bodo gelaum me jamana ngono est ce que ma bise ka fo kibe e kalata organiser jamana be la halamuna itse ko kew mais ko ba u yara bala ko kalata ne yara be fe ka min do est ce que sharia do ri sebelenu olu bolo min ba to be se ka ni ko imposer an kama aw sharia tu bolo o sharia tu bolo na mais mun be ku blaka o imposer an ka nyedo ya de nanay parce que en fana tlalendo ne bi to ko do nga politique mo do fana tu joro la anga politique mo do rebe u den kata mo nu fe ka fuyana aw kana so ay pression que a donata porata ne bolo ni jamana be ni gela sula sinate fanga la transition politique mo be kan ka fara nyonka o do ntu nyebe ne cheblen la me RFI la cheblen ka kumo ne alame bon ni cheblen ta kala cheblen de quelque pour que démocratie kana mali la pour que kuma daka dibema mais ne bolo ambero mini ko bi cheblen kuma munfu cheblen tun kan ka kuma fode mun batu mun nu be sirawni communauté internationale be sirawni mais cheblen ka kuma nu ba yira ka fu kan tlale na politique mo fara lendo ça c'est pas une bonne idée jamana mako tola am ko te critique mais wér kala gelew me jamana kon nin temena critique ça dire transition beta donata borne bolan temeno ka sam bede kan ki re fara nyonka ali shura nara mata kewa
heureusement an ka kɛlɛcɛw y'u gara don terroriste la k'u gɛn bon o bɛɛ b'a yira k'a fɔ ko ça ne va pas donc n'an ma fara ɲɔgɔn kan kɛ jɛkulu kelen ka tugu an ka armée ko k'an ka armée dɛmɛ nin kɛlɛ la a tɛ ɲɛnabɔ communauté internationale olu bɛna dɔrɔn u bɛ taa radiation na kilim b'u fifa u bɛ kuma fila bɛ taa u bɛ taa sɛ dun u bɛ taa sɛ wɔrɔ ɲimi ka boisson min ka ɲɔgɔn sumu ka avion ta ka taa olu ka mun b'a la mais gɛlɛya b'anw de kan yan o donc anw de kan ka ni communauté internationale de kan ka f'i ɲɛna bon ni gɛlɛya b'an kan ni gɛlɛya minnu yɛrɛ bɛ mankan ci la politique mɔgɔw de kan ka fara ɲɔgɔn kan fɔ communauté internationale jamana bɛ gɛlɛya mun na kalata tɛ se ka kɛ sisan mais tellement que a tɔ nana kɛ bi yɛrɛ ko ye bɛɛ kɔn yɛrɛ bɛɛ kɔn kɔnɔbara donc si t'a fɛ a ka ɲɛ et puis fɛn kelen défaut kelen fana bɛ anw na il faut qu'on arrête avec ça ni mun bɔra fanga na dɔrɔn o t'a fɛ a ka ɲɛ don in bolo au lieu k'a ka fara don in k'a ka ɲɛ Mali yɛrɛ problème ye min ye ni min t'a la dɔrɔn o b'a fɔ ko ni ale tɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka ɲɛ i b'a sɔrɔ hali solution dɔ b'ale bolo ka se ka fanga dɛmɛ ale t'o di dɛ ale b'a ɲini sisan nɔ de ka fanga kɔ kari walasa ale yɛrɛ bɛ se ka na cogoya min voilà ou bien ka fanga ko kɛra ka fɔ an tun y'a da a tun bɛ kɛ tan an tun y'a da a tɛ ɲɛ u bolo an kun y'a da yan'a ka tiɲɛ a y'u dɛmɛ a kana tiɲɛ kɛ transition filɛ nin an ye kunnafoni dɔrɔn an b'an ka baara de la sinon n'a bɔra la foyi an mago tɛ mɔgɔ ka fɛn na an mago tɛ poste de responsable an mago tɛ putɛrɛ la mais ni tiɲɛ na an ka tiɲɛ fɔ bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la fasoko la an bɛ k'an jɔyɔrɔ de finta et puis n'i taara réseaux sociaux ta k'a lajɛ maliyɛnw de bɛ Mali buruja burkinabéw ne b'a réseaux sociaux la Facebook rarement i b'a ye ko burkinabéw ye dɔ fɔ Burkina ma Cameroun kɛlɛ bɛ yen dans la partie anglophone du Cameroun kɛlɛ bɛ yen kɛlɛ bɛ yen waati dɔw yɛrɛ murutilen don ko furu ka yɛlɛma yɔrɔ ka d'u ma mais Cameroun n'i ye Cameroun médiaw ta k'a lajɛ u bɛ armée de ko u bɛ gouvernement de ko ou bien hali Éthiopie kɛlɛ mun bɛ ka kɛ an ɲɛ b'a la caman bɛ ka dɛmɛ u ka gouvernement fɛ mais anw de bɛ taa réseaux sociaux kan k'an ka jamana sarada mais koba mun nana n'o ye mais yɛrɛ bɛ kɛ i fana sa mun nana n'o ye jamana in kanu de banna jamana in kanu de banna or jamana in kanu kan ka don an na n'i ye Mali ta k'a lajɛ jamana fɛn fɛn bɛ kɛrɛfɛ nin bɛɛ bɔra Mali de la mɔgɔw b'a fɔ ko a dɔnna ta que je raconte des histoires je ne raconte pas des histoires c'est les historiens qui ont écrit ça a bɛ gafew bɛɛ la Gambie ninnu Sénégal ninnu bɛɛ bɔra Mali de la n'a fɔra ko jamana ba ka kɛ tan regarde mun bɛ ka kɛ Éthiopie n'a fɔra Union africaine yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na n'a fɔra mankan bɛ fɔ capitale bɛ na minɛ Union africaine yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bon cɛ n'an m'a lajɛ ka wuli an farafinw an ma ɲi dɛ n'an m'a miiri de k'an hakili baara k'an hakili jagabɔ bɛɛ bɛ ka fara ɲɔgɔn kan Union européenne bɛ États-Unis bɛ a mɛnna Chinois Inde bɛɛ bɛ ka fara ɲɔgɔn kan mais anw de bɛ ka fara Mali yɛrɛ ta kuma tɛ se ka fɔ o farafarali ko yɛrɛ la an y'a ye ko Union africaine bɛ yen mais an kɛlen don ka jateminɛ ka depuis ni Mali ka ni kɛlɛ daminɛna fo ka se bi ma an ma Union africaine ka kuma kelen mɛn mot de soutien kelen an m'a mɛn non Union africaine par principe olu bɛ coup d'état condamné avec la CEDEAO olu ka baara ye parce que an fana ye bolonɔ bila sɛbɛnw na CEDEAO ni Union africaine yira k'a fɔ ko fanga bɛ ta ni kalata de fanga tɛ ta ni murutili ye tuguni panka purtiti i tɛ fanga purti tuguni donc an ye bolonɔ bila sɛbɛn c'est normal Union africaine y'a condamné dɛ CEDEAO fana y'a condamné Union africaine kuma na don u ye communiqué ni fɛn k'a fɔ ko ka fanga ta fanga na ko olu tɛ diya n'a ye bi olu tɛ diya n'a ye sini olu yɛrɛ tun ye sanction ni fɛn fɔ mais il me semble que an ka diplomates ye u cɛsiri ka kumaw ni fɛn fɔ donc o ko nɔgɔyara mais nin bɛɛ b'a jira k'a fɔ k'hali bi an farafaralen don jamana in mɔgɔ tɛ farafarali la jamana in bɛ yɔrɔ min na an mago bɛ fara ɲɔgɔn kan de la donc mɔgɔ fɛn fɛn bɛ na bi k'a fɔ ko a bɛ don an n'a hakili cɛ ka maliyɛnw farafara o ye Mali jugu ye dɛ an kana so an kana jɛ n'o ye n'an tɛ mɔgɔ critique an tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ bɛɛ n'i kun tilenna don minnu bɛ ka Faransi fana supporter an ka n'olu kɛlɛ olu ça c'est leur façon de voir les choses olu hakilina ye démocratie nana o de kama bɛɛ ni hakilina bɛɛ ni miirita c'est pas parce que e ni karisa ka miirinata tɛ kelen ye e b'o kɛlɛ ayi a ka miirinata y'a ta e fana y'i ta ye bɛɛ ni kun tilenna don donc o t'a to aw t'aw ka Mali bɔ aw ka maliyɛnya la bɛɛ ni kun tilenna don mais mun de don an ka dɔn k'a fɔ ko taa yɔrɔ wɛrɛ t'an na ni Mali de tɛ Mali de y'an faso ye an k'a ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ pour que Mali ka bɔ ni gɛlɛya kɔnɔ Mali ka sankɔrɔta Mali tɔgɔ duman ka fɔ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen na awɔ Koba an ɲɛ b'a la fɛnɛ tuguni assise nationale bɛ ka kɛ Koba e yɛrɛ fɛ maliyɛnw bɛ se k'u sigi ni jumɛn ni assise nationale in kɔnɔna na ni assise nationale kɛra an bɛ se ka sigi ni yɛlɛmaba ye o yɛlɛma ye jumɛn ye jamana yɛrɛ taabolo a bɛ fɔ mun yɛrɛ réforme politique institutionnelle déjà organe unique de gestion des élections a fɔra ko sigi sen kan jɛkulu kelen de bɛna sigi sen kan mun bɛna kalata organiser et résultat k'u proclamer pour
que gɛlɛya kana dɔn y'a dɔn fɔlɔ DG tun bɛ yen o ka baara ye fichier CENI bɛ yen o ka baara ye supervision ye cour constitutionnelle bɛ yen o ka baara ye proclamation ye administration territoriale fana bɛ yen o fana ka baara bɛ yen donc o cayara donc a dɔnyɔrɔ n'a bɔnyɔrɔ cayara donc maintenant ni sisan ni organisme de gestion sigira sen kan donc o b'a to ko bɛ nɔgɔya mais hali n'a sigira sen a ka sɔrɔ maa ladiriw b'a kunna dɛ donc n'o bɔra yen mun ye jamana yɛrɛ taabolo ye c'est à dire n'a fɔra ko dunko juguya ni fɛnw fɛɛrɛw bɛna sigi sen kan mun b'a to dɔ bɛ bɔ dunko juguya bɛ ban a ne yɛrɛ bɛ se ka mun fara kan les associations à base ethnique u ko bɔ Mali la siya jɛkulu ninnu minnu bɛ taa siya fɔ i n'a fɔ Tabital Pulaku ninnu ani Jina dɔgɔninw ko bɔ yen Mali ma s'o niveau ye fɔlɔ u k'olu bɔ yen donc e yɛrɛ fɛ olu bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ dɔ ye jamana ma olu nana ni kɔlɔlɔ ye ka ban e k'o kɔlɔlɔ dɔw ɲɛfɔ ta walasa mɔgɔw ka faamuyali kɛ n'a fɔra ko fulaw ka jɛkulu bɛ yen dɔgɔnɔw ka jɛkulu bɛ yen bozow ka jɛkulu bɛ yen dans un pays comme le Mali o man ɲi dɛ donc e fɛ o tɛ ɲuman ye jamana ma ne hakili b'a la Musa tile la o y'a sɔrɔ ne tun ka dɔgɔ commandant dɔ delila k'a fɔ k'ale bɛ fulaw fɛ ka tɛmɛ bamananw kan parce que fulaw de bɛ wari di a kuma dɔnna Musa Tarawele tila la dɔrɔn o y'a relevé ka bɔ yen a ye kuma in dɔrɔn fɔ dɔrɔn o y'a bɔ yen o y'a bɔ yen o kama donc Mali ma se o ye fɛnw ye o de kosɔn souvent ne bɛ jigin an ka maa kalalenw na quoi Mali ma se nin niveau olu yɛrɛ sɔnna ka nin sugu autoriser c'est pas normal Mali ma s'o ye fɔlɔ c'est pas normal donc o mana bɔ yen lakana yɛrɛ n b'a dɔn u bɛna kuma lakana fana kan kojugu u bɛna kuma lakana fana kan lakana bɛ se ka na cogoya min réforme bɛ se ka kɛ an ka armée kunda parce que an bɛ gɛlɛya o gɛlɛya an bɛ lakana ko gɛlɛya de la an bɛ lakana ko gɛlɛya de la bon ne tɛ sɔrɔsiw ne tɛ expert ye ne tɛ sɔrɔsi ko ɲɛdɔn ne tɛ sɔrɔsi ye parce que Mali la bɛɛ kɛlen de k'i yɛrɛ kɛ expert ye n'i tɛ domaine min don i t'a dɔn ne kɔni tɛ sɔrɔsiya domaine ne t'a dɔn mais ne kɔni bɛ mun dɔn dɔrɔn peut-être n'u ye ɲɔgɔn ye minnu ka baara dɔn donc assise nationale peut-être olu b'u fɛla fɔ fɛɛrɛ minnu bɛ se ka tigɛ ko ka nɔgɔya ko bɛ se ka améliorer caman olu b'u fɛla fɔ donc mɔgɔw bɛna a faamuya ne bɛ se ka mun fɔ o ye n b'a dɔn école ko fana kuma bɛna fɔ yen parce que ni san damadɔ bɛ kalan tɛ se ka kɛ denmisɛnninw bɛ kɛlɛ ma tuma bɛɛ école karamɔgɔw bɛ grève tuma bɛɛ n b'a dɔn kuma bɛna ko o fana kan donc kuma caman bɛna fɔ yen donc vraiment ne bolo assise nationale n'a kɛra fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ jamana ko la mais n b'a dɔn assise nationale fana transition prolongée bɛna fɔ yen ka dɔ fara transition ou bien dɔ kana fara transition n b'a dɔn a kuma bɛna taa fɔ yen a kuma kan ka taa fɔ yen de o voilà parce que yen bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen de o donc ni mun de bɛɛ kan ka i ka fɛla fɔ o de kosɔn ne ko n ko politique mɔgɔ minnu bɛ pan kaput la minnu bɛ taa RFI la minnu bɛ taa n t'a dɔn France 24 la ka t'o ka u k'o dabila ni assise nationale kɛra yen ye yɔrɔ ye i bɛ se ka t'i yɛrɛ fɛ ɲɔnu ka taa fɔ RFI ni France 24 la u ka taa fɔ assise nationale la ka taa fɔ assise nationale o de ka ɲi RFI ni France 24 ninnu olu bɛ taa fɔ yen mun na c'est vrai olu de b'i wele k'i ka i ɲininka i ka fɛnw a donna ta bɔra mais ne yɛrɛ bolo kuma dɔ bon n'i bɛ fɛ ka fɔ taa fɔ assise nationale parce que assise nationale bɛ ka kɛ an fɛ yan a bɛ ka kɛ Mali de la a bɛ ka kɛ Bamakɔ yan de donc maliyɛnw de bɛna kuma kɛ maliyɛnw de bɛna lamɛn maliyɛnw de bɛn'u fɛla fɔ maliyɛnw de bɛn'u miirina ta di donc e bɛ se ka profiter o sanfɛ k'i ka hakilina n'i ka miirina mais ka t'i sigi RFI la ka kuma dɔ fɔ vraiment ne bolo o tɛ solution ye quoi kuma caman fɔra RFI la a ye mun ye a ma putɛrɛ ɲɛ anw ye voilà d'accord Koba an ye faamuyali sɔrɔ a la Koba an y'a ye fɛnɛ semaine daminɛ lɔgɔkun daminɛ kɔnɔna na ɔkɔliw taara mais ɔkɔliw taara ni gɛlɛyaba de Koba hali sisan mun de bɛ se ka fɔ an ka ɔkɔliko kunkanko la école mun bɛ se ka fɔ a la u ka sigi ka kuma gouvernement parents d'élèves jɛkulu parce que an bɛ parents d'élèves jɛkulu ani école karamɔgɔw ka tɔn ani denmisɛnninw ka tɔn n'o AEM ne bolo bɛɛ ka sigi ka kuma fɛɛrɛ ka sɔrɔ école ko la gɛlɛyaw bɛ a ka ɲɛdɔn n b'a dɔn assise nationale la ne bɛna segin ka kuma kan n b'a dɔn école ko kuma bɛ taa fo yen donc gɛlɛyaw bɛ école ko la u ka sigi ka kuma fɛɛrɛw bɛ se ka sɔrɔ a la u ka sɔrɔ parce que école ko kɔni bɛ se ka dɔ fɔ a la parce que je suis sortant de l'école normale supérieure de Bamako sortant de l'UNSIP historien géographe et je suis parent d'élève donc n bɛ se ka n da don o kɔni na o kɔni n b'a dɔn risque t'o la donc n b'a dɔn sigi ka kuma ka kɛ fɛɛrɛ ka sɔrɔ a la gɛlɛya minnu bɛ école ko la kabini ni san 30 nin kɔnɔ a bɛɛ kuma ka taa fɔ a ka da lɛfɛ la fɛɛrɛw bɛ sɔrɔ a la o fɛɛrɛ ka sɔrɔ a la bon mun ye école ko musaka ye a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn parce que école privée de cayara et puis ne yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ ɲinan 70% des élèves ont été orientés vers les écoles privées mun ye defu sɔrɔ 70% u taara école privée de la or Barthélemy to k'a to ministère la ko non ko école publique de bi fa fɔlɔ privé bɛ sɔrɔ ka fa
donc o fana fait et ministère de l'éducation ko la aw se ka école publique ko to chokodi ni tara licence ki ala salle do vide lenu ibita masamba kala salle do vide lenu parce que éducation fana mugo de be u ka dun soro tabe soro ni dela bo wari soro ni dela donc en envoyant les élèves dans les écoles privées là u bo wari soro dela alors que public be c'est pas normal ça ni public fara de atoka ngata école privée là ango tinya fo nyogo yana de donc do mugo de be ministère ntado ni ministre de do bakal mugo de be ministère là u ka dunta de benna c'est pas normal ça donc 32 milliards ci fenam na bla ministre de do ma aga fereli ka sagasageli ko ko parce que milliard bisabane fla de be école privée ma sa d'accord milliard bisabane fla milliard bisabane fla tsaka école ni do dire école privée ma wari to mbeta tsaka ka femere ke 70% des élèves betara privé ka public tout ça c'est pas non parce que ministère de l'éducation cadre dobé il y a des cadres corrompus ou tabé nindela voilà Koba ifla ne kan fo ne ma delika ne me men ba do an la me baga chama fenete be mi ma delika ni me c'est ça la vérité donc amina chikambla ministre de do ma vérifier aka sega ni koina voilà il y a des cadres corrompus au ministère de l'éducation au lieu de beni barake 70% des mounies de vous avez orienté la privée là ta skiala tu peux aller vérifier ta salle d'obé c'est vide masama ke ta sur salle d'obé c'est vide kanku musa ta sur salle d'obé c'est vide ou lycée nous jora mun kama pour école donc ata non nous fara da tobi sur kata privé privé ou de fa parce qu'il y a des cadres au ministère des cadres pourris et corrompus au ministère de l'éducation des cadres véreux au bout ta soro ndela d'accord d'accord koba sega bina ko fenela e koba ya ye cleflani na fendo be ka circuler bololo sans fin taro ni yayi ntaro ni ba kala mako tentative de coup d'état contre Assimi Goïta ne gafe ni yo commissaire de police d'Obala, adjudant chef d'Obala, ali civil d'Obala, ni yo, ne fait. Bon, ne connaît bolomunu kumba fait kani barake, kumba fait kawale chejuke. Ma nite ma chi arrange, amogo te coup d'état la bi. Mais RF monu ublala. Munu ublala. Chitani bala. Negela bala. Miria kojugu bala. Abse ke fara mo yu ka blala. Bo wali chejugu ne ore fongo mali be ka tamani nege bere jamano be ka tani nege bere ya do kon ni kebe nege bere ko ni foshi ibo tode bisa donc ambere mena mo gote coup d'état la am mo be munna jamano ka basiki do kera tensa al nu coup d'état katinye mo jamano beaucoup parce que en négata on a tout on a plus besoin de ça non on n'a pas besoin de ça am mo be munna trop basiki kala ta ke qu'il y ait des élections démocratiques akake kanye président kura kana jamana kana araika baraw kake anga tanya fe dembolo an kan jija odela voilà parce que fanga fleni fanga ala de fanga kalfa ala de fanga kalfa mo do abo jonoy ala de kalfa ka fanga kalfa asimini shogal ma bi a jara mo goyo odo ama jam goyo odo fanga buru de bala de kalfu ni ala ka ba kalfa minula domina aba minula mais pour le fanga kalfa len bulu de ne bolo uteka baraka mbato ko tabekula kude tabekula na nyeto mo wale chejuguke voilà ko baanye family soro kula ko sebe ne ba do aflel ba ko li soro émission BEKA KOUMA kene kono nana ni kuna fone dama ne kumbi semaine kono nana mi aya la tege ka Badu Sidi KOBA wala kana wala li kana analyse da oma o kula c'est ça mina kuma dada ma ka kuma kala mandi jaba ko kuma bi bolo Rebecca be sigi kifu ka kunafoni personnel bela jelen fu ka ne re fon yere parce que yere bara la parce que ne faso ko de kan hakilina de kan mirina di ka fen fo mo hakili sigi parce que ka mo la bo fen kala mo te femi kala ma voilà parce que journaliste ya flin bara gelen donne journaliste ka bara te ka fitina wili jamana ko an ko ka jide bon tasuma ni Rwanda takala je mo Rwanda ci radio de be ko mil colline mil colline ko puma be senara ba fa me sega ka fo o de Rwanda ci ali Ethiopie kele umbe ka kay American kay Michel Muntara ko Freddy Fletman atara be ka kuma mun fu ko ka ali Kenya président fu ko ka communiquer ni fond dabla yani nga bokman même Michel ya kelen di ka Sénégal ni Mauritanie to kelela wasro zini mubaratu o ya nyamoy anana Dakar ko budu jufuma aw radio la kele dabla ay télé la kele dabla atara no action taw de fuma o yawli si dame tay ko ay radio la kele parce que radio la kele ni télé la kuma ka juguni armée marfa ci kan ko so amune kuna fon réseaux sociaux nga yero ko ci anga na kuma fumena ni fitine jamana ko parce que o ka juguni al ni marfa d'accord ka juguni al donc télé la
an bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn y'an lamɛn Mali la ani Mali kɔ kan n bɛ segin k'a fɔ tuguni fanganamɔgɔw diinɛ ɲɛmɔgɔ famille fondatrice ani récoltants an b'u fo k'u waleɲuman dɔn. D'accord. OK. Mali kunnafoni jabaran layɛbagaw an bɛ kuma in fɔ a ye don o don an tɛ sɛgɛn an b'a fɔ a ye ko an bɛɛ ka jɛ ka kɛ kelen ka kɛ kɔnɔboloba kɛ kelen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ walasa jamana in bɛ se ka jɔ jamana min mago bɛ min na sa jamana in mago tɛ fara-farali la dɛ jamana in mago bɛɛ de an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kan kelen fɔ k'an bolo di ɲɔgɔn ma walasa jamana in bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min na a k'an bɛɛ émission bɛɛ ka kuma kɛnɛ wɛrɛ kan.